Waati damadɔni a sugandilen kɔfɛ ka kɛ wasabulon Sena ɲɛmaa ye, John Thune ale ye sifilɛli dɔ sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaa kura sugandilen Donald Trump yɔrɔ, o mun ye a lase a ma k'a fɔ k'ale b'a fɛ ka Matt Gaetz de sugandi k'a kɛ a ka kiitiko minisiri ye. O dun kɔni tɛ tɛmɛ wasabulon ɲɛmaa kɔni ka dɛmɛ kɔ, sabula a k'a dɔn k'a fɔ États-Unis jɔyɔrɔbaw olu kɔni kan ka sɛmɛtiya wasabulon Sena de fɛ. Républicains ni démocrates ka wasaden dɔw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu sigalen don ni Matt Gaetz kɔni a mun sugandira Donald Trump fɛ ka kɛ kiitiko minisiri ye n'o bɛna se ka wasabulon kɔni ka yamaruya sɔrɔ, sabula ko wasadenw ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka ɲiningaliw k'olu bunnen don kosɛbɛ. Matt Gaetz yɛrɛ ale tun wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la wasabulon fitinin Chambre des représentants kɔnɔna la. Donald Trump kɛlen ka a fɔ ko a bɛ ale de sugandi k'a kɛ a ka kiitiko minisiri ye. Républicains ka wasaden dɔw kɔni tun sigasigalen don, nka olu ma sɔn ka o ka sigasigaw kɔni da kɛnɛ kan. Yani o sugandiliw cɛ, Donald Trump ale tun ye ɲɛnatɔmɔni dɔw fana kɛ i n'a fɔ Marco Rubio k'o kɛ a ka kɔkanko ɲɛmaa ye, ka fara o kan a tun ye Mike Waltz fana kɔni sugandi k'o bila États-Unis kɔnɔ ko lakanako ɲɛmaaya la.